السلام عليكم. أنت ama nişe şey oldu. السلام عليكم. أنت ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جكتي بيامي على فو. نعم. على بركة. أني سوكادي. أم بيبان وجولا مرلا. ولبكو كمينا. نعم. أم بيجيلا مابو ألوكا يرولا. ladala an taw ta jigila an fasodo Nam. an bi jɔ an balimakɛ fɛ yan an'an tɔgɔma fɛ yan an'an ka mabɔkɛ fɛ yan ka dugawu kɛ Samare. ka dugawu ɲini Allahu akbar. nka ni zein da Nam. an b'a ɲini mabɔkɛ yɛrɛ fɛ n'an bɛ tɛmɛ siɲɛ wɛrɛ a k'a to an k'an dogo an ka tɛmɛ Abba hawati. Wala wala. mun kama bonya ka jugu garibu ma Samare. garibu n'a taara i ka so n'i ko ala ka n'i sɔn kuma bɛɛ a bɛ na Allah. n'i y'a sɔn Samare. nka n'i ma sɔn n'i tora k'a fɔ ko ala ka n'i sɔn ko fɛn tɛ kun a bɛ kɛ yɔrɔ bila Abba hawati. an tɛmɛ o tɛmɛ a bɛ a bolo kuru k'a don an bolo ni n sen a ye fɛn kuru ka don an bolo hali o tɛ se ka don pɔsi kɔnɔ Allahu akbar. o tuma an b'a ɲini n dɔgɔma fɛ Nam. n'an bɛ tɛmɛ siɲɛ wɛrɛ an b'an dogo a la Samare. K'a ma sɔn dɛ. Wala wala. bonya ka jugu giribu ma donc o tuma giribu ko don a y'an bonya a ye bonyaw kɛ ala k'a sara kɛ alijinɛ Amin. musokɔrɔba yɛrɛ fana ka bonyaw y'an sɔrɔ kabi wajuli tɛmɛnen an ka foli b'u ye an ka dugawu b'u ye an ka barika da Samare. jamakulu min fana bɔ bɛ jigila dugu kɔnɔ ka n'an kunbɛ yan an b'u fo Allahu akbar. an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo Samare. ka jatigilakaw fo Wala wala. ka dugutigiw fo ka alimamiw fo maabɔ fɛn o fɛn bɛ yan k'u bɛɛ don kɛramadonyana filɛ fɛn o fɛn bɛ yan k'u fo Samare. n'o banna an bɛ sɔrɔ ka dugawu saba kan ni ala sɔnna n dalen b'a la n'an ye min fɔ ala ye yan Nam. a bɛ kɛ Hani cɛn parce dɛ. que a bɔra ka so ala kama ka na an nɔfɛ ala kama ka na an kunbɛ ala kama wa an fana tɛna foyi fɔ su in na
fo ala ye min fɔ hali ni ye tiɲɛ tɛrɛ o kuma ala ye min fɔ fɔbagaw olu kunbɛbagaw o bɛɛ ye ala ka mɔgɔw hali ni ye tiɲɛ sangare hami min bɛ min na bɛɛ k'i ka hami don e ta in ye banako de ye wa furuko don wa denko wa baarako wa wariko a fɔ ala ye a bɛ cɛya mɔgɔw ma nka a tɛ cɛya ala ma ɔ n'an ye hamiw don an bɛ dugawu saba kan n'o banna sa an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn zɛzɛ ka don jigi la dugu kɔnɔ ɔ ni fɛn min bɔra la su in na ni ala sɔnna a b'o mɛn hali ni ye tiɲɛ tɛrɛ 2 mars l'année 2021 ala k'an bɛ sɔn a ma bɛɛ k'i ka hami don أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا الله يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفاني منك بنفاتي خيرني تغنيني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أسمله شالي كله ولا تكيني إلى النفس طرفة عيني يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجه الكريم أعطني في جسمي والتقوى والأمر وفي الأسنة الأمل والسادة الرزق اللهم أجزانا الشيخنا الولي سيد المختار خير ما هو أهله اللهم أرضي على روحي الجوز سجل لي سيدل ومولاي عبد القادر جيلاني ولا شيخو أشيخنا أشاكي أشاكنا أولهم أوكرهم يا ربي لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فكل أسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا صلى الله وعلى عليه وسلم صلي سبحان ربك ربنا رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين بكي حمد وسلام والحمد لله فنيوبه أنا من نقولك فرقة والحمد لله رب العالمين ما كان يتقدم ما بلو بيجي يتقدم يبوشوا كرو بوشي تقول تفيد تقول بلوكنا أيوة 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 تقول عملك Como está bonito, ¿verdad, amigo? ¿Qué tal la ayuda?
O data avança aí. Essa se faz nunca de número conseguir. filɛbagaw ani lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya foli n'o ye assalamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuhu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka karamɔgɔ Sɛki Ali Badara Sangare a n'a ka délégation bi an bi dugu la min ye Jigila ye. Ni ala sɔnna su na karamɔgɔ bɛna wajibi kɛ Jigila. Ala sɔnna an ye Jigila sɔrɔ a n'a ka délégation mɔgɔw bɔra ka taa an kunbɛn ka don n'an ye dugu kɔnɔ. An bɛna kuma di Jigila dugutigilakaw ma olu ka karamɔgɔ n'a ka délégation bisimila ka foliw kɛ. O kɔfɛ alimami ka ciden walima alimami yɛrɛ n'o bɛ kɛnɛ kan o fana bɛ karamɔgɔ bisimila. Kɔfɛ jatigilakaw kɔfɛ an bɛ dakuruɲɛ 2 di an ka mabɔw ma. Kɔfɛ an ka karamɔgɔ bɛna dakuruɲɛ 2 foli kɛ mɔgɔw la an bɛ sɔrɔ ka don baara tɔw kɔnɔ. Asma ka kana mɔgɔw bɛ furanjɛ mɔgɔw bɛ yan ala k'a na ala k'a hɛrɛ ala ka bato ala k'a ginɛ an b'a fɔ alhamdulilayi suma alhamdulilayi an bɛ ala fo bi ka kanu kosɛbɛ ko mura yɛrɛ ana bi n tɛ a bi an ka nka ala nisɔndiya parce que ale ye ne dɛmɛbaa ye wajulikɛla tun wele alimami dɛmɛbaa ko ne yɛrɛ fɛ ne ka ciden de don n'a sera ka na n kɛ walahi ne bolo kunna wolo da ye ne bolo ala sago sago ne bɛ foli kala ala ka tɔgɔ jidi ala ka n tɔgɔ jidi ala k'a kɛ kɔrɔtafɛn ye ala k'a kɛ kɔrɔtafɛn o fɛ y'an majigi ala k'an kisi o ma fɛn o fɛ y'an majigi ala k'an kisi o ma ala k'a kɔrɔta ala n'an fɔ barika ala n'a gɔkolo barika ala k'an dɛmɛ kira kanu gosi ko n bɔra yɛrɛ bɛ ka nabɔ bi dɔɔni an bɛ da in na ka foli jamu a diya na dɛ walahi balo b'a fɔ depuis a diya na ala sago sago ni kiramandonya la alhamdulillah an bɛ ala tanu mɔgɔ min bɛ wuli k'a bɛna aw waaju ka ala ta fɔ a ɲɛna o kɔni a bɛ foli de k'o la n'o tɛ fo b'a ye ala ye ala ka diinɛ dɛmɛ ala ka sankɔrɔta kira kanu kosɔn sɔli ala ayi se barikala cɛ yɛrɛ ni maa bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ a la o ye baraji de ye mɔgɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'i ma baraji ɲini i ye fɛn o fɛn ɲini i ye fu de ɲini o tuma ala k'an sɔn baraji kira kanu kosɔn sɔli ala an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ni ala kɛ diɲɛ ye jigilakaw ka wele sera an karamɔgɔ ma n'o y'an kɛ seku n'o de Ali Badara Sankare ka wele sera mu a y'i kɛ baara bɛɛ bila Bamakɔ ale kɛ baara yɛrɛ de bɛɛ mɛ diinɛ laseli ma n'i y'a wele k'a to fɛn o fɛn na k'a kana ala ta fɔ ale b'a ta de dabila o kama o sababu de y'an se jigilaya bi ni ala sɔnna an y'a ɲini ala fɛ ala ni karamɔgɔ bonya kosɔn jigilakaw tɔɔrɔ min bɛ aw ka yan aw yɛrɛ de b'o dɔn an y'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ ni karamɔgɔ in bonya kama ala k'a tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan ala k'a tɔɔrɔ wuli ka bɔ a kan hami min b'a la ala de b'a dɔn an y'a ɲini ala fɛ ni karamɔgɔ in bonya kosɔn ala k'a hami wuli ka bɔ a kan ala k'a hami wuli ka bɔ a kan ni ala sɔnna cɛ dɔ la ka dugu kɔnɔ bi cɛ min n'a bɔra y'a ɲana ti don yan cɛ min a dora yan wa a ɲana ma don yan fɔlɔ kuma don n'i y'a fɔ an yɛrɛ de b'a faamu an hakili fɛ ka ɲini ala fɛ a n'a kɛ denbaya a sago bɛ diinɛ kɛ cogo min na ala k'a nɔgɔya a bolo ala ka diinɛ nɔgɔya a bolo ala ka don ani jugu cɛ ala ka don ani jugu cɛ fɛn bɛɛ la kira ni a juraw kosɔn sallallahu muhammad délégation kɔfɛ an balakaw
a mɔgɔ kelen tɛ yen u ka foli kɛ ka karamɔgɔ bisimila an balima Hakili hɛrɛ ala k'an si hɛrɛ n bɛna foli di karamɔgɔ ma a somɔgɔw ka kɛnɛ makɔkaw ka kɛnɛ burancɛ mɔgɔw ka kɛnɛ mɔgɔw bɛ an nalen diyara an nɔ taa ni baraji sangare a ka dakuran fila fɔ mɔgɔw ye ka foli kɛ an ka sɔrɔ ka don baara tɔw kɔnɔ karamɔgɔ bisimila alhamdulillah an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛ jigila dugutigi fo an bɛ alimami fo an bɛ jatigiw fo an bɛ tila ka mabɔw fo mɔgɔ minnu fana yɛrɛ dɔgɔya ka taa mɛn mabɔw ka yɔrɔ la ka se yan an b'u fo poussière bɛra mɔgɔ o mɔgɔ la ala kani don jarɛmɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛ y'an sɔrɔ nin ko in na ala kana tɔɔrɔ s'i ma se tɛ min ye ni ŋɛnɛ ɲuman b'o la ala ka hɛrɛ k'o ye se bɛ min ye ni ŋɛnɛ ɲuman t'a la ala ka sabali ni ŋɛnɛ ɲuman don yarabi dugu in ala k'a kisi dugu in ala k'a taga jigila ta ye n bɔra n ka so n nana n ka so de n ye kelen min fɔ a ye o kelen don a dɔ wɛrɛ tɛ ne y'a den kɔ n'i ba n'i den la i bɛ min ta fu don i bɛ min ta fu don ka wajulu lamɛn arajo la k'a lamɛn tele la ka na ye i yɛrɛ ye woloden n'i y'o sigi a bɛ ka kɛ waju a ka dugu la a ka fɛrɛ la ni fɛn ka bon o ye bonya ye da ye a tun bɛ wajulu lamɛn a t'u tigi dɔn a t'u bɔ yɔrɔ dɔn mɛ an yɛrɛ den de bɛ kan k'a kɛ ni banɔgɔ min ko ko n t'o fɛ i b'o k'i yɛrɛ la bon mɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ fɛn yɛrɛ la i pilasi bɛ min yɛrɛ la ala ko yɛrɛ la pilasi tɛ mɔgɔ la quoi hali kiraw ala ko mugu tɛ kira la jango mɔgɔw ala ko diinɛ kɔni mana se k'ale ala mago tɛ hali mɛlɛkɛw la diinɛ bɛ ala yɛrɛ de bolo a b'a jɔ n'a jɔcogo ye bon n'a ye maa min bila a jɔli la a bɛ mɔgɔw d'i ma minnu b'i dɛmɛ minnu b'i kɛlɛ fo k'u sawuti si la o t'a dabila belebele su in na sa an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ faden kɛnɛ kan silamɛya an fa cɛ tɛ ala ka diinɛ don kuranɛ ni kitabu an y'a dɔn an b'a fɔ mɔgɔw ye wa an mɔgɔ bɛɛ de an ka dugu ninnu ka bɔ tan ni dugu ninnu bɔra tan gɛlɛya bɛ ban samiyɛ donna bɛna se sɔɔni n'o sera dɔw bɛ baara bila pewu wale furu donni kama fɔ b'a ka sɔrɔ o la haramu don a tɛ bɛn hali ni fa don denmisɛnninw min bana ɲɛni ju t'i dɔn a la u bɛ sa ɲɛni ju foyi t'i dɔn a la an b'o bɛɛ da ala kun mɛ tubabu jamana bɛɛ jamana 10 ni kɔ den salen cayalen sa kɔnɔ den 5 jamana 10 ni kɔ mun kɛra ala kɔni tɛ ni ala don kuma ala bɛ se ka tubabu ɲɛ ko dɔ bɛ yen o bɛɛ tɛ ala nɔ ye dɛ adamadenw kɔnɔ bɛ funafɛ yan k'o kɔnɔw ci po kɛn kɔnɔ fɛ o ala nɔ ye ala n'i y'o fɔ ni i kɛra maafala ye anw jɛna ni maafa ye mɔgɔ fagala ye haramu mɔgɔ o mɔgɔ i t'u ka mɔgɔ faga ni sariya ka fagali tɛ ala tɛ yafa i ma mɔgɔ o mɔgɔ ye ni bɛ bɔ ala tɛ yafa i ma kɛnkɔnɔ furamugu dun bɛ ka munumunu ni ɲɔgɔn cɛ fo b'a tɔgɔ da ko jaba dugukɔnɔmugu bilahi an ka dugu dɔw la yan denmisɛnnin tɔgɔtigi tɛ yen n'i taara tɔgɔ fɛ n'i ye fɛn sɔrɔ ɲinɛ i labɛn i bɛ sa san wɛrɛ banuya mɛ an b'o kɛ jɔnni na an yɛrɛ n'an y'an denw don n'u ye hɛrɛ sɔrɔ o ye hɛrɛ de y'an kan yan mɛ n'an ko an b'o bɛɛ faga ala sɔrɔla k'a fɔ lakari jakum rasulun min anfusikum ma antum harisun alaykum bil mu'minun arafun alayhim fa in tawallaw faqul asbaba ala ko ten ko comme an mɛna dazogo ni cɛnni na n yɛrɛ bɛna dɔ d'a ma zeyi n b'o ko ka na saraka min kan ka bɔ n b'o kɛ ka na n bɛ labɛn bɛɛ ko la k'o ban k'o bila ka na kɛnkɔnɔ tɛ fɛn k'o la subaga tɛ fɛn k'o la kɔrɔtɛ tɛ fɛn k'o la foyi tɛ se ka foyi k'o la sangare sajaja bɛɛ nani filɛ nin ye badara ali kɛnkɔnɔ muguni bɛ minnu bolo n bɛ jatigila la o k'a kɛ dumuni na n b'a dun ni n kɔnɔ kulu la o kɔrɔ k'o dɔnnibaw tuni ta foyi t'a la lahara ko tɛ o ala nana kama bilayi dalilu bɛ n tɛgɛ kɔrɔ wa i bɛ so i tɛ se ka baara dɛ ani facɛ moriya tɛ o an mana jagaminɛ na an mana delili la an nana de an bɛna an faso jɔ an nana de olu ka mankan bɛ cɛ o jagoya ye rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar subhana rabbika rabbil izzati wa yasifun wassalatu wassalamu ala mursalin walhamdulillah sara